Buakarfi ana bele jele fo ko walimando antigira anga kenaka la dala jemo on ve asama vra minu bi la dala bolike Buakari abi jamana kunafoni de mana parce que ambe kalu mina kalu ndo ade ko sungolo ni mo don I ka do ala nyine kalu do ni mo don iti jimi iti todu Buakari ki kasi dala I kasi tayoro la I kasi kuma chugola ni bele jele be dine de ko fo I ka do akile mo wani fla hakila koni mami ye shen wolofla nge maga o manga to kofe songolo kile mugani fla I ka do bido ni ne bo abia krisi nga ched la bomana wallahi ale koni anaka ko be songolo kile bisaba abo shu ka to fori nga adodo bike sungolo kile folo abse nga foto ko bita a kile wolofla na ya lengo ha ngodo ala ka hinala ami bo siriki ka do biye nene do aku damne bo siriki ka do foli anita ni du ba ko no ma jango sungolo ina bo siriki ma sugu bela jere bi do ko no a foro ko dina do anga nyumu anga sabali ninga munyonyo angoro bo siriki nga sungolo ma se na yenyo anzuro sera bayinga fanani banani mo shune hello manogo ala ka tima ko nyuma dama min ya Hamadi Jagite ni ma min ba fa ka an kuma to laje an ga daga shemiji nyuma ni mi yara la biyo Hamada siga ka de ayra shemiji nyuma nawa da la ka kenan an la ga shemiji ko le ne ka ba la an yara block ko nunu de la on diga me jena o tilera fa ne ko ni Fandam singa matiga jena te yoro ngele ko yijoye mi ye ma dusuruniye ale be fe turukala la mi nye Buakari ani daba tungara mi ka do sema bro yena kelembe Buakari ki ka do ni yamoro ya dira nanga yani yamoro ka di bi amta mini jitumuge Jonathan Bugula Jonathan ne do ngo dugutigi ka gwen dugutigi ka gwen le bana ange ni bore da no film Jonathan ni ga gweli mabo ha no film arajo jitumu directeur général goni ne o film ngo Jonathan ni bamana yere di jitumu yere be no me confirmation di jitumu yere be bamana ndi akele na ye dugutigi ja akabo aka duwo no kata bugude je m'en fous sawali ngakata ne ko Jonathan di arajo jitumu directeur Jonathan fara be dugutigi ga yamara aba dugutigi ga mara kuno on ga sra fo ita dugutigi fe on bi Jonathan Samali e kadi nyo boro kuni ina moni mi ne ko bala ko bedi Bwana tiriki mbembulo bugoka do mbeboni seben minu kama le malien malide abaluko ba flash yen bi wora ani chien nani sebeni keba atwa de ko y sangare ko ako minye Musa Maraye sharatugu kunya wele minye jatige ye o barka de boyana ikado ni ko ere lahalai Musa Mara ikado erwulovla minye awa juju ye chambre civile d'instruction no be cour suprême ko fo wakasiri ke ikado Musa Mara wolele kundo mina adugolende ka sababu ke munye minye abi wati jambo kiri bado be sina anga jamana kono kiri ngunjera ka soro mo mafa sabula do ko ni nya tuluda ka fo premier ministre koro ko imbi ke wati mi ikado luna ke do kalama no lu nyini ngara ikado kuna foni na ke dafa kuna foni o de ko ni gara sababu ye Musa Mara kata se Umar Tatam Lima ani ministre koro do no ye Madani Touré u ka wele katu nyiniga u be min do jamana kundige koro ala ka hinana Ibrahim Boubacar Keita kumbi yala avion min gono ani marama fe minu zana dona makama o la halaya do wasiriki Musa Mara mami nana ika do ka wele njabi sharatu ka wele eri wolovla Boubacar ka do foi madu uni nyanje ka do ani sharatu sigira ka kuma u ya nyininga min ba kuna kanje aye min do abe min galama Musa Mara ni ma min ba do aka galondiga manja Boubacar ka do aya bela jele sarada min ngoni nye laki ka wo ani dalu aya bela jele fo criticalo jo ko ala ni misi wasara sabula ukumbi femi ni femi nofe Musa Mara ko fo ikado yo bela jele nye soro awo ni misi
sara Bɔsiriki i y'a dɔn kiiri min n'a kɛra n'a kun diyara ka sɔrɔ mɔgɔw ma fa n y'o f'i ye ka sababu kɛ i k'a dɔn kiiri ɲɛ don a kun kelen i k'a dɔn tile damadɔ a y'o de kɛ ni dossier girimanba min ni a tabalen ni dunu gosira a fɔra maa caman na sa maa caman ka ko na ban Bɔsiriki nka kiiri in bɛ taa kuncɛ kuma min sɔmin kɛra k'a dɔn k'a fɔ jɔnko la nin dossier in yɛrɛ e ko fɛn bɛ dossier in kɔnɔ de e ko dossier in u ko min ma to a kan na dossier vide Bɔsiriki k'a dɔn a bɛ taa jɔ o de la sabula min ye dɔnnikɛbaw ye ani maa minnu galannen don minnu bɛ sariya ko ɲɛdɔn Bɔsiriki kuma minnu fɔra ani sariya minnu kɛra a don kɛnɛ kan Bɔsiriki o b'a jira k'a fɔ maa si den kelen tɛ jalaki bɛ se ka taa bin min ka nin ko in na a kan ka kɛ kɛcogo min na wari bɔtaw ni wari sarataw minnu ni minnu bolo tun bɛ baara la Bɔsiriki k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen fɔra a don ni k'a sɛbɛntiya nka n'i ye saratigiw kɔni ka munumunu salo an'u ka kodɔn ta Bɔsiriki i b'a ye k'a fɔ jɔnko la minnu bɛ dossier in dɔn u ko détournement kelen escroquerie kelen Bɔsiriki k'a dɔn o tɛna ye ayiwa nin ko ninnu na y'a dɔn ko in ɲɛ fila ye jamanakuntigi ka avion ani maramafɛn minnu zara Bɔsiriki k'a dɔn u b'u fila ci ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ko kelen tɛ minnu ye marifaw ani minan feere sɔrɔdasiw ma Bɔsiriki avion in sanni ko kuma olu dat'u la u t'o kalama o kuma in ka balan yɔrɔ kelen bani n'o kɛra bɛɛ b'i ta fa dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko fila kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ Bɔsiriki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ye min kɔni bɛ se k'a to tiɲɛ bi dɔn ni jalakiw bɛ se ka bɔ yɔrɔ min o na kɛ Bɔsiriki i k'a dɔn kuma min ni kiiri in bɛ kunjɛ a yira k'a fɔ jɔnko la dossier vide don nka dossier vide don Bɔsiriki minnu yɛrɛ kumara ka kiiri kɛ olu yɛrɛ kamana gɔnna sabula olu yɛrɛ kun ɲɛna ko jalaki minnu bɛ ko in kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn maa dɔw bɛ olu nɔ ka minɛ nka i k'a dɔn a kɛra n'a fɔ dunan fɔra jatigiw kɔ sabula foyi den kelen den min sɔrɔla jalaki la k'a fɔ karisa den ye nin kɛ walima nin de bɔra tan walima nin ganamu na walima nin zuyana Bɔsiriki ni kɔrɔfɔ ma ɲɛ k'a fɔ a dar'o bolo kan o min ye dossier in ye Bɔsiriki kabini don kiiri kunjɛli la a kun kan ka fɔ a bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baara la dɛ nin ko in kɔni a jɛra sonyani ma k'a la bingani ma k'a la a ko sɛbɛkɔrɔ jɛlen don u k'o de ma acquittement Bɔsiriki nka n'o ma kɛ sariyatigiw kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko in ma bila ninnu ka wele ninnu fana ka weleli la Bɔsiriki n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye kuma minnu fɔra Musa Mara fɛ Bɔsiriki i b'a ye k'a fɔ tɛna na ni ko kura ye walima gɛlɛya kura ye kana fara ko in ka sabula a fana a bɛ n'a fɔ a bɛɛ ye kuma kelen ye Bɔsiriki Musa Mara kɔni y'a jira ale bɔra yen jalaki ma ta kan u ma ale jalaki Bɔsiriki k'a nɔma minɛ i k'a dɔn fɛn ma fɔ a ye o b'a jira k'a fɔ ko in kɔni jɛlen don a bilala dangan min na Bɔsiriki k'o dangan kelen don ni ala farala an kan ni sariyatigiw sɔrɔla ka ɲɔgɔn ye ko kura Bɔsiriki nin dossier in kɔni i k'a dɔn min fɔra kabini a donna ma kama avocat fɛ k'a fɔ dossier vide Bɔsiriki k'a dɔn o de kan ka kɛ a ko gɛlɛya yɛrɛ fanba n'o kun ye contrat in ye contrat du protocole min ye Geostar ye Bɔsiriki i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de ɲɛ nana fɔ k'a ɲɛdɔn a donna k'a fɔ Geostar a bilala baara min na Bɔsiriki k'a dɔn a ye jamana jigi fa don a ye baara min kɛ a kɛra jamana i k'a dɔn hakilina ye nganamu ani sonyani kelen ma y'a kɔnɔ Bɔsiriki o kuma mun de bɛ kɔnɔ min bɛ se k'a to jamanaden minnu bɛ yen ni ayiwa jalaki binnen d'u kan Bɔsiriki i k'a dɔn walima ni mɔgɔ ɲɛna k'u ye fɛn kɛ k'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen don sariyatigiw de bɛ se k'a jɛya sa k'a fɔ jɔnko la nin min fɔra a si tɛ tiɲɛ ye maa tɛ ninnu na minnu ye sonyani kɛ sigi kelen don k'o de kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le maliyɛn kɔnɔ Maliden karamɔgɔ tɔgɔ tun fɔra le maliyɛn ne y'o bila ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni Modibo Kɔnɛ nin y'a ka fasi Modibo ko mun a ko an ka taa Mali ka lasigidenso la Suisse jamana kɔnɔna mun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyana min ye faaba ye n'o ye Genève ye i b'a ye k'a fɔ min ye bureau du vérificateur général ye o ye munumunu salo kɛ ye ko min ye anw ka ambassade kɔnɔna ye nafolo b'a la ka dun ye n'o ye a bɛ k'a bolofilala dun n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ bureau du vérificateur général ka nin jɛkulu wulilen ka taa an ka ambassade in kɔnɔna na min ye sɛgɛsɛgɛliw ye a kɔni taara boli furancɛ min kɔnɔna na o de ye kabi san 2021 2022 2023 fo ka taa se 2024 ma n'i y'a lajɛ wulikajɔw kɔni bɛ senna waasa min ye nafolo minnu n'olu bɛ sɔrɔ ambassade fɛ n'o lasigidenso ye musaka minnu n'a bɛ olu fana kɛ u taabolo bɛɛ lajɛlen
ka sɛgɛsɛgɛ a nɔfɛ bawo jamana bɛ danga min na sisan na dɔrɔmɛ kelen ni a bilala maa o maa ka bolo kan i b'a don da min fɛ ko a bɛɛ de kan ka sɛgɛsɛgɛ i nɔfɛ o hukumu de kɔnɔna na min ye du vérificateur général ye ale kɔni a sɛgɛsɛgɛliw baalen kɔ baaraw kan ka boloda cogo minnu na ambassade n'o ye lasigidenso ye Suisse kɔnɔna na a bɛ musaka min sɔrɔ ani a bɛ wulikajɔ minnu kɛ musaka ninnu bɛ don da minnu fɛ o nafolo k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a larawe u nɔfɛ aw ka hakilinaw na o taara bɔ ni fɛn min ye nafolo min kɔni n'o kɛra majɛ ye n'o tununa o taafan b'a la ka ɲini halisa o bɛ t'i jɔ se fɔ wari 1,312,000 la a n'a kunkanfɛ n'i y'a lajɛ min ye bureau du vérificateur général ka maaw ye o kɔni y'a jira sa k'a bɔ min ye ambassadeur ye Mali to ala Suisse jamana kɔnɔna na a n'a ka agent comptable olu kɔni b'a la ka baara de kɛ dibila baara bawo nin ɲɔgɔn na cɛkɛda belebele jamana to ala jamana kɔ kan n'i bɛ baaraw boloda ko sɛbɛnfura de kan ka ye a bɛɛ lajɛlen la i bɛ wari min sɔrɔ o sɛbɛnfura bɛ dilan e bɛ musaka min fana kɛ o sɛbɛnfura fana kan ka dilan a donna nin da in fɛ a donna nin da in fɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ k'o kɔni kun b'a la ka nafolo de bɔ ka di ten sɛbɛnfura tɛ a la o b'a jira k'a fɔ ko min ye ŋanamu ye o ɲɔ b'a fɛ ka ɲɛ anw ka ambassade kɔnɔna na Suisse jamana na wa n'i y'a lajɛ min ye ambassadeur ni agent comptable ye olu ye baara dɔw boloda ɲɔgɔn fɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ nafolo min kan ka ta ka di ambassade baarakɛlaw ma waasa ni min banana o ka t'i yɛrɛ furakɛ o kɔni bɔra kɛsu kɔnɔ ten ka di sɛbɛnfura ma k'a la k'o taabolo min filɛ nin o man kan o fana wale koyi i b'a ye fana k'a fɔ ko baara dɔw fana a jirala k'a fɔ k'olu kɛra ambassade kɔnɔna na nin yɔrɔ in tiɲɛna an seginna a kan k'a dilan walima an ye peinture dɔ mun nin yɔrɔ in na bawo a ɲɛ kun kɔrɔlen don o fana o kɛra marché agréé ye sɛbɛnfura ma ye o fana na n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye ambassade kɔnɔna ye dɔw kɔni bɛ wuli dɔrɔn ka taabolo n'o ye dugutaw ye k'u bolo da u yɛrɛ ye nafolo bɛ ta ka di u ma k'a sɔrɔ a ko tɛ sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ o ko min fana filɛ nin ye k'o bɛ se ka kɛ sigana ye ka ɲɛsin o waleya ninnu fana ma min kɔni ye ambassadeur ye ka taa se a ka agent comptable ma tɛgɛ kɔni sin bɛ olu de la vérificateur ka nin sɛgɛsɛgɛli jɛkulu fɛ bawo a jirala k'a fɔ nafolo min n'o tunulen filɛ nin ye sefa wari 1,312,000 n'a kunkanfɛ o kɔni k'o tɛ se ka tunu i b'a fɔ to bɛna nugu la bawo nafolo a bɛ danga min na jamana yɛrɛ bɛ danga min na bi dɔrɔmɛ kelen n'a tunun'i bolo e ma se ka hakilina ni kibaruya jɔnjɔn di a ko kan e ni bɔgɔ jenilen tigilamaw aw na ɲɔgɔn ye vérificateur yɛrɛ ale dusu tiɲɛ kojugu a kɔni a nana ka sin ka sɛbɛnfura ninnu fara ɲɔgɔn kan ni ka taa n'a ye cour suprême na cour des comptes ka taa da o juge ɲɛkɔrɔ nin kun ye sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ info matin kɔnɔ Modibo Kɔnɛ a ka fasire don ne ko bala cogo bɛ di Bɔsiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les échos wele a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 50 ani siɲɛ 1 Bɔsiriki sɛbɛnni kɛbaa tɔ a de ko Seydou Fanɛ numukɛ ko ni Ala ma jan kɛ i k'a dɔn jamana banki bolo bɛɛ a sɔrɔ bolo bɛɛ jango minnu bɛ jɛrɛjɛkulu la n'o ye syndicat jɛkulu ye ko min ma sina bɛɛ fo Bɔsiriki i k'a dɔn olu ye ɲɔgɔn ye kɛ kunu ɲɔgɔn ye in senfɛ u bɛɛ n'a kan min ye an ka wari bondow ye wari bɔsow Bɔsiriki i k'a dɔn ka t'u sigi a da la baara ti kɛ kabini sɔgɔmada in na a wa 8 heures ka taa bila ngi ɲini ka 10 heures a n'a k'a kun jɛra sa o Bɔsiriki fasiriba ko a ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye Eco Bank o baarakɛla maa fila e k'olu ma minɛ ka t'u don kaso la de wa Bɔsiriki sɛbɛnnikɛla k'olu ka minɛni ka don kaso la syndicat bolo kɔni y'a jɛra u ma jɛn n'o ye k'a sababu kɛ a kɛcogo a n'a kɛra kutumu min kɔnɔ o kuma sina bɛɛ fo n'i y'a mɛn tubabukan na sitting o de an bɛ taa an sigi da la ni mankan kɛ bureau datugulen don maa ti don maa ti bɔ waati damadɔ Bɔsiriki a ko nin ko in bɛ kɛ ka da min kan i y'o dɔn de Bɔsiriki k'a sababu kɛ u ka maa fila olu kɔni minɛnen don bolofara banki min n'o ye ayiwa Eco banki ye o k'i bɔ yen i k'a dɔn énergie du Mali Bɔsiriki ale ka nafolo minnu bɛ yen n'o bɛ don ka bɔ waasa kura kana tigɛ Bɔsiriki ani cakɛda minnu sirilen bɛ ayiwa warikow la i k'a dɔn u b'o bɛɛ lajɛlen de salo ni ka o bala Bɔsiriki a ko nin ye kojuguba de ye sabula aw sigilen don fɛn min kunna aw ka wari tɛ Bɔsiriki mɔgɔw ka wari bilalen ka t'o kɔlɔsi aw ka wuli tuguni k'a fɔ k'an na ayiwa a tɛgɛ
panbara daw kan Bawasiri ko nin ye gɛlɛya baden gɛlɛya min fanga ka bon fo k'a fɔ k'a to ten ni hakili b'a la o de la ka nin ɲɔgɔnna dɔ kɛ i k'a dɔn san 2024 juin kalo la sabula o ka secrétaire général Amadou Ba o kun minɛna fo usage de faux Bawasiri i k'a dɔn ka sababu kɛ syndicat kɛlɛ de kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ Bawasiri k'o minɛni u nana mankan caman kɛ a don ni ma hakili ɲumanw tɛ jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ i k'a dɔn a tɔ ni bɛɛ lajɛlen kun na gɛlɛya sabula jamana banbalen bɛ nafolomafɛnw de kan mɔgɔw b'u kari u ka wari kɔrɔ k'a bɔ dakolon kɔnɔ ni k'a bɔ mun kɛra dakolon kɔnɔ cogo di fɔlɔ de an tɛ an ka wariw mara an ɲɛ n'o kɔ ka taa an ka wari ta ka d'a ma a ye ninnu kɔlɔsi aw bɛ taa kɛ masa ye wari aw bɛ sara sɔrɔ o la aw ka taa kɛ masa ye fo ka syndicat sigi o tɛ ɲɛ non c'est à dire cakɛda dɔw bɛ yen olu ni syndicat mankan ni commerçant bɛɛ y'i ka wari minɛ sisan société bɛɛ k'i ka wari minɛ banque bɛɛ bɛ dafiri ka taa bila i ka wagandi kɔnɔ kun banque bɛɛ bɛ dafiri kana siga bon jamana bi gɛlɛya min fana na ka da o kan fɛn bɛɛ wari o bɛ fɛ an ka kuranko 19 heures ko in dɛ o bɛ fɛ k'o de saboter awɔ Bawasiri sɛbɛnnikɛla ko wa u ka mɔgɔw u minɛna bi u minɛna sini ne ko ne yɛrɛ tɛninkala u minɛna mun na de k'u ye fɛn dɔ kɛ cogo dɔ la ye ko u ma sekere trahi wa je ne sais quoi la a ko ka ca dɛ kɛlɛ kunba de ye waasaw ka bɔ kaso la aw bɛ taa o gɛlɛya bɛ yɛlɛ bɛɛ la cogo di nin tɛ ko ye dɛ Mali yɛrɛ kɔni ala Bawasiri sɛbɛnnikɛla ko o kɔni ngɔlɔlɔ de b'u bolo u bɛ min ɲini o bɛ k'a ye ko banque min ko fɔ ala mana i ci diɲɛ don o don mɔgɔ ka chèque d'i ma i ka taa k'i bɛ taa retraite kɛ yen ba b'i ɲɛ fiyewu i bɛ t'i sigi fo dɔ de ka na versement kɛ hali bi maa ɲɔgɔnna banque ye o ko banque panafricaine nin tɛ ba faga ye Bawasiri sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damanda de bɛ tugu ɲɔgɔn na fo kana ko nege bɔ a ko o de la sa gouvernement a kan ka wulija kɛ joona min kɔni bɛ se k'a to u ni ninnu bɛ se ka kuma Bawasiri k'a dɔn kara kana taa mu jamana na sabula nin wari balanko in min filɛ nin ye nin ye gɛlɛyaba ye ni maa min y'a ta k'a lajɛ jango u ɲɛsinen bɛ EDMSA yɛrɛ de ma u ka wari bɔta ani wari donda k'u bolomadaw ka o tɛ taa yɔrɔ si Bawasiri k'o ye gɛlɛya sabula kuranko balannen min don ni fiɲɛ bɔ dabara ka di jamanaw denw ma dɔɔni aw ka tila k'a fɔ a b'o tɔ nɔni o ye gɛlɛya de ye nin kun ye sɛbɛn ye an bɛ taa télé de ci ninnu na ye k'an yin genge u la kana siga e ɲi ma ye o mana genge maa ma na o na sa bɛ télé de ci u la ta k'u benki an yin de baro la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ wele Les Échos karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ne y'o bila min ye l'alternance ye ne b'o o ta fa maa min ka fasiri ye nin ye o ye Kara Danbɛlɛ ye Kara ko min an balakaw don kɛrɛnkɛrɛnlen min n'a bɛ ta ni k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u ma bawo muso 129 san 1800 i b'a ye k'a fɔ olu de bɔnɛna u ni na ka sabu kɛ u ka hakɛw u ɲinitɔla ye u ka baaratigi fɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'a minɛ o don fo ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ nin don in kɔni da la ni k'a sigi sen kan k'a kɛ tasibila ye n'a donni sera n'o ye marisi kalo san o san marisi kalo tile 8 o bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an balakaw ma wulikajɔ o kɔni sabatila anw ka jamana kɔnɔna na yan min ye kucala bolo ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun t'a la don ye wa min ye fasirikɛla ye ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ta sa ka min a ka kalimukala ye ni ka a sigi a ka taabolo caman kan musolaka don maa min kɔni n'a cɛsirilen don an k'a ma ko madamu Wajije Funɛ Kulubali n'i y'a lajɛ a bangena février kalo dɔ tile 27 san 1983 a kɛra Dubabugu wa n'i ye madamu Wajije Funɛ Kulubali lajɛ maa min n'a ja min bɛ kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ fana min ye master en gestion des entreprises et administration o bɛ a bolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa dɔ fana yan'a bɛ kɛ minisiri ye bawo musow ni den ani denbaya ka minisiriso a y'o minisiriya kɛ Dr Shogɛl Kokala Mayiga ka waati la wa n'i y'a lajɛ yan'a kun ka sugandi ka kɛ o ye min ye caisse malienne de sécurité sociale ye a tun bɛ yen a ye jɔyɔrɔba fa ye san 2012 o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana maa dɔ fana min kɔni a ye baarabolo caman kɛ yan'a bɛna sugandi ka minisiriya jɔyɔrɔ ni ka o fari da o dɔ bɛ tali kɛ Croix Rouge internationale la a y'o jɔyɔrɔ caman fa o
o fana bɔlen kɔ min ye SMSS olu baarakɛlaw n'o ye cakɛlaw ye olu ka lafasali tɔnjɛkuluba a y'o jɔyɔrɔ fana kɛ bawo secrétaire aux relations extérieures a y'o jɔyɔrɔ fa SMSS o fana kɔnɔna na min ye wama com fana ye wama com équipement sarl a y'o jɔyɔrɔ fana kɛ wa min ye nafoloko ye kun t'an bɛ ni ka kalifa la a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ni kunnawolo ni ka taa o fori n'o fana bɔla yen i b'a ye k'a fɔ min ye centre d'analyse stratégique ye min n'o bɛ Toulouse n'o ye Faransi jamana kɔnɔna ye a ye walanda yen fana n'o fana bɔla yen i b'a ye maa kofɔlen n'o ye madame Wajije Efune Kulubali ye a kɔni yani a ka kɛ ministre ye a ye wulikajɔ caman sabati musojɛkulu minnu bɛ yen a ye wulikajɔ kɛ o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ waasa min y'a jɔyɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ nafa ye cogo min na an balaka tɔw ma a y'o jɛniyɔrɔ ni ka o fin n'o fana bɔla yen min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye o ka fanga dafileli i b'a ye k'a fɔ min ye boulevard de l'indépendance minɛna Jabalahaw ta min fɛ a tun bɛ o fana na o wulikajɔ ale ye wulikajɔ kɛ minnu tun bɛ taa juma seli boulevard de l'indépendance la a tun b'o la kɔrɔ tun bɛ disa meleke a tun b'o meleke maa tɛ taa juma na ni juma caman selila ye o min ye madame Wajije Efune Kulubali ye alimami yɛrɛ tun ye joli ye Umaru Jarata de a ye waati ni kɛ ministeriya la a m'a ja cogo cogo a ye dɔɔni jaw ministre délégué chargé du développement social ale tun y'o de a ye dɔɔni k'a la nam min ye madame Wajije Efune Kulubali ye maa do maa bɛ se k'a fɔ min ye mouvement yɛrɛ wolo debout sur le rempart o maa kolo girin fana do Adama Jara Ben le cerveau o tun t'o jɛkulu ɲɛmaa ye wa a fana jeniyɔrɔ fin o jɛkulu in kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ a kɔni an balakaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ni wulikajɔ ye n'a dɔnniya kɔni b'a la walima a b'a sababu ɲuman yɔrɔ dɔn a bɛ wulikajɔ kɛ waasa o nafa o ka se ka sama ka se an balakaw ma nin ye n ko sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ alternance kɔnɔ kara danbɛlɛ a ka fasiri du Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve chère ni y'a bolo ko siɲɛ 234 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Umaru Konate Siboko a k'i k'a dɔn sikɔlɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn sikɔlɔ o sɔngɔ binni walima ka taa se tiganikuru Boubacar Sidiki o n'a nɔnaw ma minnu bɛ bayɛlɛma ka kɛ tulu ye muso kelen kɔni bɛ yen a kelen bɛ ka wuli k'i jɔ k'i kɔ a da kosɛbɛ min ye sɛnɛkɛlaw ani sikɔlɔtɔmɔnaw i k'a dɔn olu dɛmɛni a to a de ko Kajala kanko maa ti nɔrɔ dɔnkili la gansan Boubacar Sidiki a ko n'i y'an ka farafin jamana in da Burukina ani Mali Boubacar Sidiki k'a dɔn a wa sikɔlɔ de barika ka bon nin jamanaw na kosɛbɛ n'an dun m'an jogo dɔn sɔɔni Burukina laban o bɛ tɛmɛ an na sabula min ye siju ye 74,000,000 Boubacar Sidiki o ju de turulen bɛ an ka jamana kɔnɔ min ni Ala yɛrɛ de y'a di sabula falen ɲɛra ma don Boubacar Sidiki a ko sikɔlɔ nafa min b'a la tubabuw ka nani kɔsɛ in na ni ka n'a sanni kɛ o ye dɔ fara a kan anw b'a nafa minnu don a la fɔlɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn o kun ayiwa caman d'a la n'i y'a ta k'a lajɛ san o san kajaba ka fɔ la min ye tɔni 800 san o san o de bɛ tɔmɔ sikɔlɔ la Boubacar Sidiki k'a dɔn nafaba b'o la ka sababu kɛ mun ye min ye sanni feere tubabuw de bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na sikɔlɔ in san min ye kɔsa in na usine dɔ dayɛlɛla an ka jamana kɔnɔ min ye Seydou Bile ta Seydou Keita usine SDA Boubacar Sidiki SDA dayɛlɛli Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa u mago bɛ se min ma kosɛbɛ o ye sikɔlɔ o ye hɛrɛ ye sabula sisunw falenlen don Ala ka jiri falenlen don Boubacar Sidiki k'a dɔn a tɔ minnu bɛ taa tɔmɔ muso kɔlɛgɛlɛn minnu bɛ togoda la olu ka baara de ye sikɔlɔtɔmɔ ye Boubacar Sidiki ninnu bɛ sɛgɛn ni ɲɛni min kɛ Ala de b'a dɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn kɔsa in na i k'a dɔn min kɔni ye sɔrɔni ye u y'o daminɛ ni k'o wari sɔrɔ sikɔlɔ la sabula cakɛda misɛnnin caman sigilen bɛ ayiwa dugubaw kɔnɔ min bɛ taa sikɔlɔ san muso ninnu bolo Boubacar Sidiki ni k'a jago o sanni feere dama Boubacar Sidiki wari min bɛ don jamana kɔnɔ ayiwa kajaba ka fɔ la a fanga ka bon danda la fɛn minnu bɛ taa far'o kan Boubacar Sidiki hali n'a sɔrɔla o bi sɛnɛ sa ni o fana usinitigiw mɔgɔ bɛ se o ma o ye tulu ye k'a yɛlɛma k'a kɛ tulu ye i k'a dɔn ayiwa min ye tiganikuru ye o b'o la
bɔsiri k'i k'a dɔn tiga o fana b'o la a ko n'i ye nin ko ninnu damanda ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ye maa dama min ka baara sɔrɔ san kalo 12 maa 7 fo 8 olu bɛ baara sɔrɔ ɔ usine tigi in nanen sa n'o ye Seydou Blé bɔsiri k'i k'a dɔn a y'a ɲini nin fɛn minnu filɛ nin ye u ka don bala min y'a sanni feere a ka tɛmɛ usine a n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko a dunnama in kama min ye ɲɔgɔn ye sikɔlɔtɔmɔnanw olu ka ciden ye ani minnu bɛ sikɔlɔ in sa kosɛbɛ seba bɛ minnu ye ani usine tigi Seydou Blé a dunnama in kama a ka conseiller Dukure tɔgɔ dɔ b'a nɔfɛ ani ɲɛmaw dɔ bɔsiri k'i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'u ye kɔrɔfɔw daminɛ Seydou Blé kɔni y'a ɲini u fɛ ɔ sikɔlɔ min filɛ a bolo nin ye i k'a dɔn sikɔlɔ min filɛ a bolo ne b'a san dalasi 60 ani ayiwa 25 i k'a dɔn ayiwa min ye dalasi 60 ma nin yɔrɔ faamu dɛ asafulayi Bɔsiri i k'a dɔn olu kɔni y'a ɲini sa Seydou Blé o tuma sikɔlɔ min filɛ an bolo an kɔni b'a feere dunanw ma tubabuw bɛna san an bolo ya a 80 ni e dun an bɛɛ ye maliden ye i bɛna yɛlɛma k'a kɛ tulu ye an b'a d'e ma 60 ani dɔrɔmɛ 25 Bɔsiri k'i k'a dɔn kuma in fɔ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Seydou Blé ko ayi ale tɛ se o la ale kɔni b'a kilo ta dalasi 30 30 Bɔsiri k'i k'a dɔn muso minnu bɛ denw ba m'u kɔ la u bɛ taa kɔlɔn in dɔn u bɛ taa kɔlɔn in dɔn a kɛra sababu ye min kɔni ye baara caman ye k'o di togodala musow ma ne ko k'e b'o san ayiwa dalasi 30 an dun b'a feere 80 o sɔngɔ o jana ɲɔgɔn na dɛ i t'a lajɛ ka taasi kɛ Bɔsiri k'i k'a dɔn ayiwa maa minnu bɛ Seydou Blé kɛrɛfɛ n'olu y'a ka conseiller sɛbɛnnikɛla ka fɔ la dɛ sabula mun de sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira kɔni a n'a k'u ye ɲɔgɔn kɔnɔ su kosɛbɛ sa ɔ min kɔni ye 30 in ye a kana b'o kan sabula a b'u kɔrɔ ko sikɔlɔ in kɔni fukɔrɔ den don maa dɔ de bɛ taa tɔmɔ Bɔsiri k'i k'a dɔn u ye kuma caman fɔ a ma ɲɛ min kɔ a dimina a taara n'a yɛrɛ ye a ko n'o yɛrɛ don o tuma ale b'a fɔ minisiri ye min ye si ye tiga min ye tiganikuru ye a si kana bɔ jamana dafɛ bilen Bɔsiri k'i n'o kɔni kɛra o ye tiɲɛni ye maa miliyɔn caman olu dahirimɛ sirilen bɛ fɛn min na ne k'i bɛna o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye tile kelen Bɔsiri k'a laban ni Ala ma jan a bɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ye o de nana kɛ gɛlɛya sa gɛlɛya min n'o fanga nana bonya hali dɔkun kelen bɛ ka camion 70 de fa i k'a dɔn sikɔlɔ la Bɔsiri k'i sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen kun dilen don a ma ɔtɔrɔkolo tile fɔlɔ awa a b'a fɛ ka taa n'a feere awa jamana wɛrɛ la Bɔsiri k'i k'a dɔn u taar'o minɛ bɔda la k'o segin ka na ka cɛ ka nafolo bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ ka jala y'a jira sa k'a fɔ nin kɛwale minnu filɛ i k'a dɔn fo ale su sabula olu bɛ wulikajɔ min na jamana in kɔnɔ a ka ca san bayiri ka caman ye olu bɛ nin baara in na a ko maa minnu bɛ Seydou Blé kɛrɛfɛ k'a kɔnɔ su Bɔsiri k'i k'a dɔn u tɛ jago dɔn u tɛ affaire yɛrɛ dɔn u tɛ usine ko ɲɛ dɔn n'o tɛ i k'a dɔn nin ma se ayiwa kuma bana minini na ka kuma gɛlɛya ne de bɛ taa n da tɔmɔ Bɔsiri k'i bɛna feere de ma ɔ ni yɛrɛ ko n ko n t'a tɔmɔ bilen kun jɔnni bɛ pɛridi e min b'a sa kɛ o k'i bɔ a la Bɔsiri k'i k'a dɔn u laban nana mun fɔ k'u bɛna musow ta i k'a dɔn togodaw la i k'a dɔn u b'olu sara kalo 50 olu ka taa sikɔlɔ tɔmɔ ka na d'u ma Bɔsiri k'i nin bɛɛ lajɛlen y'a damata kuma ye a ko Seydou Blé ka fili kɔni kɛra min ye Bɔsiri k'i o de ye ani mɔgɔw ma se ka bɛn fɛn na a ko n'o tɛ min ye sikɔlɔ ye Seydou Blé ka usine a mago bɛ tɔni 70 de la olu dun bɛ sikɔlɔ min da sa kɔnɔ o ye tɔni 80 ye Seydou Blé nin yɔrɔ bi bɔ a la fo k'a tɔ to o bɛ taa feere kɛnɛ ma a ko o tuma o gɛlɛya bɛ min gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn kuma kɛcogo ani bɛnkanw i k'a dɔn sanni feere la o de nana kɛ gɛlɛya ye a labanna sa ka faamaw su Bɔsiri k'i minnu kɔni ka baara ye sikɔlɔko ye a nana faamaw su ka bila olu la a ko ne tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ olu kun ye min fɔ i k'a dɔn ni bɛnkɛr'u k'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min ye si ye kilo i k'a dɔn dalasi 70 min ye tiga ye 120 min ye tiganikuru ye 100 ni ayiwa asafurula 70 Bɔsiri k'i k'a dɔn olu kun y'o den ɲini a ko n'i ye nin damada ta k'a lajɛ Bɔsiri k'i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ sɔrɔ nin na hali n'a kɛra 5 ye a ko wari min n'a bɛ kɛ sababu ye k'o don jamana kɔnɔ miliyari 105 sefa wari la Bɔsiri k'o de b'i yɛrɛ kɛ i k'a dɔn togodalamaw ni ɲɔgɔn cɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa sikɔlɔtɔmɔ dama na miliyari 105 a k'i k'a dɔn o mana don du o du kɔnɔ o mana don dugu o dugu la Bɔsiri k'i bɛɛ lajɛlen na dɔɔnin sɔrɔ Kaja y'a jira n'o ye Kajala ye la Tamajeri a ko san 2024 2025 u sigira i bɛ fɛ k'i ta fara a kan dɛ la Tamajeri Kajala o bɛna cɛma la Tamajeri o sɛbɛnlen don wa fɛn banigini de don
Fabulous Fabulous Mamala bandiri de do ibe na foloko ube ma chesir lenya mzo roba inje sir le dogo yi ora ma mzo yi aywa a chesir le dogo yi wa pitwo ka me wa ba mi finyere mzo roba fleni ni ko ni tariga dictaphone jo ada horo abe kuma de buru kato ma fe ngunde la ka abe sa wolo bla bobi ya interview fa ga su abe minni Suleiman buku fa yin fe abo famela la tabaje gaga na fulo botola jugara la go merci jugara mu so ga warti dungo o kede ko ni a cewa ko ni foni dire ga muso ya mani vite ga magela jugara mu muso yi aywa wasri semeni gala ko akoni ndamanda damanda kajatulla aka bara semeni ndema ko abi jate minu bo abi fe ndongwe wasri ga aya jira ka fo mi nyeti gai toni ba ke meduru fo ba ke me woro sanwo san o debi soro fe a wori kasabi no en na fulum soro tai milliard ke masaba wasri ga ko fe jime bi jamana ngono bi se ka ni nyuana na fulo soro jona wa o temene ngo fe ma mi mbulu bi warla ani mi be barake ma million wolo vla fo million shegi abo o barakela de be soro saare mo bebe ako kuma ko inga keni hakili ma shit se ka bo kofe ya do ina na usine dale bo sirki ka do ina na usine dale di ya soro ma do de fana bi jamana ngono minu bi bolu ni na bi sanja ma bo e de ka nga laje abi nyo nega chugo mi ka nyo va mu chugo mi ka soro gela tala nga ni ko awatugo dala mauma wa na ma fere ne ma bisaba aka fe kele ti bo kana ma ble bo sirki ka do ye keleke ako ga le dale malen de so mo ni gobe ko wajibe maleka ata so ma da iba ndege de basro kajala ko ako minye chakeda minu ndabe ni nguina wati do sira ta beka sigi ka kuma amani yenda madu bela jele ko jamana nga yiriwa abi nyenye chugo mina abi glan chugo mina boka siri ko de kaka ngani gouvernement na ni joro dollar uba to be noni mina ndi bo ati fere kelema ma wara tasa edunti se ka besa boka siri ki ni manye ka fo mo ko ni eba fa ka di prix mina la moindre chose c'est de to ka njugo di ka parachevite ya to ka fo isa enta to kan do be fa kuma vonda kori ni kori bisa angela bisa jamana te war subvention aya subventionné ni muye se fana mana damne sa anga na fulo de betu o de be kese wabuye Sénégal o bi doni zoro c'est doublé fana bet lugla aywa ka get ni muye se bani anye mi mbo la prévu kono chere karamoto watu ngara la prévu ne o blami e nouvelle horizon ne bota mami nga fasiri yeni o ye Muhammad Touré ye Muhammad ko ni ko ka gala geleya bi bayangara konnana mi ye bayangara dugudeu onu ka médecin chef ni nyanje geleya ko be ya se bakoro laje ibaye ka fo koni we la selige la selingela ka beni marskalo le duru temele sa 2025 munu ngani no lugu be Bajangara konnana nango mako les forces vives de la région de Bajangara no dobe taliga société civile la kauka dugu tigila kau fokata se faranyanga jekulu waroma ali muso jekulu no ONG féminine we ka foto ala nonu bela jele ngoni ngema ka médecin chef ku tiga ngoni jo ala bawu ngema ka jara ko mi médecin chef we no se serafu nyamae Bajangara konnana bibi na hagli nanjigi Bajangara mami mbe mo ba binani bonyongo ulu de ko ni bala ka fiya sama ka bla Bajangara konnana wani ya laje ulu jigi dambu ka kena som ngano ka seserafu ye ko seserafu nyama eko akente mae mami ngoni na tabulo kente ka yensi ki bawo jabi goyi bawo ka sabuge mi seserafu ye ku bara bunu be boloda konnana akente ma jigi sigi wale bele jele ngoni ngeme ka tege ngoni shi médecin chefula ana barake nyondo be ulu ko ni makote mauna ote mau boya wani ya lajani ya me ko dokotoro isigi me ka mau de kono barabato munu ni ka dokotoro so sigi me dugu mi ngonnana no mau banana obe tama ka kenya so de segera no dokotoro so yi na fora ko kumel ko nyante ta ka nyeshi uluma wani kata laja fana ere barake nyo munu be no ye médecin to ye wali ma agent de santé ulu te manifu munu no barabato nu so mo utala ka boya ta ku segere ako ka be ke gele ya belebele wa dona dugu je do de bala ka fara o gele ya no médecin chef na barake nyo ye oni Bajangara sigi bawo ni nyanje wani ya laja uko ni ngeme ka la yini ngeza ka nyeshi anga gouvernement ma kerengere yala mi ministre mi no nyeshi me kene ago uma no ye colonel Assa Bajalo Touré ye ka ki kofle Bajangara seserafu nyamana na be falen jogom na ka fale de wa mamunu mbe o keme ka ta seserafu fana gwa korolaw o beta ko di association jekulu waroma ulu betu ga nyaye no yo ka ton sigi o betu kay o manga
e b'a dɔn o kɔni tɛ kɛ ni musaka minɛ tɛ o min filɛ aw di na kun ye min ye n'o de ye maninfin ka furakɛli ko ɲuman ye a dɛsɛ bɛ k'o baara boloda min ye médecin chef ye laɲini kɔni kɛ bɛ ministre fɛ a ka nin médecin chef a k'a wuli ka bɔ Bandiagara CSRF kunna maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu b'a nɔfɛ n'olu tɛ baara ɲuman kan k'o kɛ CSRF kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ka fura ka bɔ yen wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye baarakɛminɛ ntanya fana ye o bɛ yen ka taa se dɔgɔtɔrɔ o hakɛ caya o ntanya fana bɛ yen wa n'i y'a lajɛ fana taabolo caman bɛ nin CSRF kɔnɔna na Bandiagara min kɔni n'a tɛ maanifin kunna wolo o kɔni tɛgɛnkɔni kɔni bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ na sigi maa min kɔrɔ o de ye médecin chef ye n'o ye CSRF ɲɛmaa ye Bandiagara n'i y'a lajɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ mɛ sa k'u ka dusumakasa jira k'a jira k'a fɔ min ye ministre de la santé ye a ka nin maa ye wuli ka bɔ yen ka maa kɔrɔsigi min bɛ maaya la wa min bɛ maanifinw fɛ wa n'a bɛ maanifinw ka degun n'a bɛ a dɔn nin ye n ko sɛbɛ cogoya min na y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Touré a ka fasiri don Bɔsiriki k'a dɔn te bɛ min fo ni su tigɛra te wala cogo bɛ di Bɔsiriki bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant min ye MF nin y'a ka fasiri ye sɛbɛnfura ye biko m'u bila bɔli la a bɔliko siɲɛ 600 siɲɛ 160 ani siɲɛ 2 Bɔsiriki k'a dɔn Mali de bɛ kunnabololi kɛ Maliden i k'a dɔn a ɲuman minnu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la jamana den bɛɛ lajɛlen ye n'a sɔrɔ la Assimi Goïta bɛɛ cɛsiri la jamana ka yiriwa jamana i k'a dɔn lakana ka sabati sɔrɔ ka jidi nafolo ka don jamana kɔnɔ Maju Sɛnpara ale fana bara k'o baara de kɛ Maju Sɛnpara i k'a dɔn juraw ka soba chambre de commerce d'industrie du Mali i k'a dɔn ɲɛmaa don Bɔsiriki nin y'a siɲɛ 2nan ye Makankaw i k'a dɔn u ka sugubulonba sigi sugubulon min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sanni feere ma maa min welela kɛnɛ kan ka taa kɛnɛ masaya o kɛra Mali ye kɛnɛ in bonya dira i k'a dɔn Maju Sɛnpara ma Bɔsiriki i k'a dɔn Maju Sɛnpara a bɛ Makan Fasirikaba ko a ko nin ye laada ye Makankaw fɛ yen u k'a ma Maka Halal Forum Bɔsiriki o de ye sannifɛn feere min ye halalaw ye Bɔsiriki k'a dɔn kɛnɛ nin forumba min bara ka kɛ Makan jamana kan a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin balo ani dunfɛnw olu marako ɲuman minfɛnw marako ɲuman Bɔsiriki jango a wa togodala musow olu ka dɛmɛ sabula musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min ye sanni feere ye ani baloko la Bɔsiriki k'a dɔn n'o hakilina n'o sabatira min ye usine ko ye ani sɔrɔ jidili ani nafolo donni jamana kɔnɔ o ka kan kɛlɛ Maju Sɛnpara banabakaw ka nin den u ma fili Bɔsiriki ka sababu kɛ u ye kilisi min k'a da bara k'a wuli ka jɔ a n'a baara boloda o de la Bɔsiriki k'a dɔn nin ɲɔgɔn ye ba ye jɛsɛgɛ naani jamanaba seba bɛ minnu ye Bɔsiriki ani minnu ye mɔgɔtigiw ye u bɛɛ lajɛlen bɛ forum in kɛnɛ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔsiriki k'a dɔn kɛlɛ Maju Sɛnpara a y'a jira jɔyɔrɔ min bɛ Mali la farafinna jango sogo sugu o sugu ni halalaw don Bɔsiriki nin dasilen bɛ Mali kɔnɔ munna Magan jamana i k'a dɔn ani jamana minnu mago bɛ sogo la u t'u ɲɛsin Mali ma Mali faamaw kɛlen bɛ ka dabali caman tigɛ a sanni feere bɛ nɔgɔya cogo min a sogo saniyalen ani i k'a dɔn a bɛ don u ka jamanaw kɔnɔ cogo min Maju Sɛnpara a da sera nin ma n'i ye arabuw ye ka k'u y'u da Bɔsiriki k'a dɔn a kɛra wasa ye jamana 100 ani jamana 20 olu de bɛ kɛnɛ in kan Bɔsiriki k'a dɔn kɛnɛ maa 600 bonyanko olu ye taa ka segin kɛ kɛnɛ in kan président 21 chambre de commerce la u bɛ yen min ye ayiwa faamakunda 75 ani 5 Bɔsiriki i k'a dɔn entreprise 180 i k'a dɔn 200 ani 10 délégation commerciale olu bɛɛ bɛ kɛnɛ kan a ko Mali jɔyɔrɔ barika bonya kosɛbɛ Maju kɔni a y'a nagamu i k'a dɔn bagan kumaba ni bagan misɛn nin zogo i k'a dɔn a bɛ Mali kɔnɔ Magankaw k'u ɲɛsin Mali ma Bɔsiriki k'a dɔn sanni feere nɔgɔyalen don kosɛbɛ a ko nin bɛ kɛ ayiwa dɛmɛba de ye ka ɲɛsin Mali ma sabula arabuw ni Maliw man'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka baganko la Bɔsiriki k'a dɔn jamana caman bɛ yen i k'a dɔn sogo olu ka sogo dɛsɛ miɲɛ b'o caman fa o sabula an n'a bɛ donni ka taa e bɛ yɛlɛ jamana jumɛn na n ko miɲɛ na jamana caman fa an ta fɛ jamana jɔn ni jɔn e t'o dɔn wa jɔn ni
avec ma ko be sarania wo Sénégal biye ba fa ani Côte d'Ivoire ata so wonyi mi ble ko aji mi ma fi ata ke jega dumi on ni arabu be na ma be feru masa avantage be do fa la ni mu ye sebenye anye mi mo indépendant kono aga bi bolla ramo do warani entega do ni sama be bo sama no ko ma ko le pays jamana Mamadou Jara ni aga fasiri Jara ke ko mu mi on ga furo fere lo ga jagulu bafla ni oye syndicat autonome des pharmacies d'officine privée on ga ma ko Sinapo kata c'est syndicat national des pharmaciens du Malima oye Sinafarmuye ngoni o ka barabla sebe ka jira ka fo mi assurance maladie obligatoire o baraka nyoya mi be olu ni façon malibani nyanje abolo ko na baraka bolo ni ka abolo kan ka ben marché kalot le mugaye en 2025 mi amoko ya ka dabla bawo mi olu ka kalota ani ko o de be jamanana jurwa awo o masara tiɲɛ kata sɔrɔ la n'i ye sariya bolow lajɛ min ye jɛnsɛnli naani tɔnba min bɛ n'a ɲɛsin bɛ baarako ma an k'a ma ko organisation internationale du travail o sariya jatigɛden minnu bɛ n'o ye convention numéro 87 ni 98 fo ka taa se numéro 144 ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yamaruya di k'a fɔ ni fɛn min ma diya i ye i bɛ i kan ka i ka dusumakasa jira ni sira minnu ye o sira ninnu i b'o bɛɛ lajɛlen taama nin sariya bolow bɛ o fɔ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna ye bɛnkan min bɛ nin syndicat bolo fila ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de ye an b'o gafew ni a kɔni latɛmɛna banabaatɔ n'o ye furasanna ye min ye n'a bɛ assurance maladie obligatoire la n'a sɛbɛntisela pharmacien ma n'o ye furafeerelaw ye olu kɔni n'i y'a lajɛ tile 15 o de bɛ jamana bolo waasa k'u ka wari lasegin ma n'o fana bɔla yen min ye laboratoire d'analyse biomédicale ye olu ta o furancɛ ye kalo 1 bɔɲɔgɔn n'o ye tile 30 ye waasa jamana ka se k'u ka wari lasegin ma o ko in de mɛn bɛ sira la sa u ɲɛ mɛn bɛ sira la ka b'u ɲɛ curulen don fo ka na u ɲɛ jɔ tɛ kak u tɛ k'u ka wari ye u ka sabali sa wari in kɛra min ye ne b'a dɔn marifa de sana an bɛ kɛlɛ la Bajangara o banna ka ban u ka wari bɛ d'u ma u kana kɛlɛ kɛ sa awa i ye 20 yɔrɔ ye sa wa 20 min n'o daminɛna dɛ nin bɛɛ de bɛna sara ta wala gɛlɛya wuli ka bɔ yen ne ko ne bɛ ɲininka o i ni Alahu Taala cɛ 20 in a diyara ye a ma diya ye jago fila wa o tuma i bɛ fɛ n ka n kolokolo de k'a jira la k'a diyara n ye wa donc ne de ye kuma min kɛ yan juma tɛmɛlen o juma kelen kɔnɔna na ne ye opération 3 de kɛ wa ne ta ma kɛ 20 ye dɛ ne ye 400 crédit ta o ye fɛn 200 francs tigɛla fo siɲɛ 2 o tɛ 100 ye n tilala ka taa opération wɛrɛ kɛ o ye 100 sigiyɔrɔma 2 tigɛ a la o wari tun ye joli ye o tun ye 50 000 francs 50 000 kɛmɛ fila tigɛra o la ala dɔ bɛ yala ni dɔ fan bana ye koyi ne ye min kɛ o waati kelen n t'o f'i ye ne yɛrɛfɔ dɔɔni ayiwa ko problème ye nin an ka taa a ɲɛfɔ ne ye 1,000,000 ani 80,000 a bɛɛ ni sa minɛ nɛgɛ duuru la an bɛ sunkalo la kalantigɛ ma ye dɛ ni ala ni kira cɛ ne y'o ci dɔ ma joli bɛ tigɛ o la i b'o de jateminɛ sisan n ka courant compteur n ka courant compteur 5000 n y'o kɛ dɔ la 6000 n y'o kɛ dɔ la télévision Canal Plus n ye 1 sara 400 joli tigɛra ne kun o ka ca dɛ yarɔ e yɛrɛ ka wari kuru kara cili ani min tigɛra e kun yarɔ o ti jɔ nin kɔrɔ wa ne wasalen don ala ko ko waso ma ɲi wa waso mun b'a jira la ko ne yɛrɛ tɛ million di ma ne m'a fɔ k'i tɛ sabali ne ko ne ye min kɛ e bɛ ka canal min ko fɔ e b'a dɔn buge min bɛ taa ne fɛ yen ka so wa e bɛ joli jumɛn na 400 t'a kɛ c'est pas vrai sɛbɛ wallahi ne tout canal ne b'o de ta e ko cogo di kananw ye nin cogo la ka jɔ na sa sabali d'accord ok nam min ye Sinapo ani Sinafarmu ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin mars kalo tile 20 assurance maladie ko olu b'o jɔ bi u bɛ bɔ a la u t'a la bi u tɛ a la sini u ka sabali u ka kalo 10 min n'o juru bɛ jamana na o wari ka di u ma sariya bolo bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a fɔ min ye tile 15 fo ka se tile 30 ma jɔn ko ala nin bolofara fila bɛɛ lajɛlen k'olu tɛgɛ kun kan ka taa u ka wari kan wa u y'u ka baara bila sɛbɛn ka kangarama da kan da a kan o y'a sɛbɛn
sɛbɛnfura dilan ni ka taa da an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ forobaca taabolo ma n'o ye fonction publique ministre ye o ladɔnniya n'a ko la ka ban min ye fasirikɛla ye n'o ye Mahamadu Jara ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin taabolo min filɛ nin ye jɔn ko ala ko assurance maladie obligatoire a kana na kɛ fɛn ye fɛn min n'a nisɔndiyala ni a ye ka tila ka na a ko kɛ min kɔni n'an bɛna an tɛgɛ bila an da ni k'a sɛbɛkɔrɔ kin nin ye n ko sɛbɛn min n'an y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔna na Mahamadu Jara a ka fasiri don Sidiki waati n'a ka ani jɔ ko karamɔgɔ Sidiki e bɛ baara dilan wa bɛ ko wɛrɛ dilan fo ne ye ko wɛrɛ jira na ne ko wɛrɛ jumɛn la bɛ ka ban kuma na de sisan non i den ka kuma laminɛ i bɛ i ɲɛsin bɛ fan wɛrɛ fɛ je parle avec mon stagiaire depuis quand tu as un stagiaire Sidiki waati n'a ka waati ma se an bɛ bi ta bila yan o bɛ ni dugu la o bɛ t'i di fa cɛni dɔ tun yan ko journaliste Seydou o da ka di n'an ye kɔrɔfɔ dɛ non a tɛ kɛ Sadio ye nin bila a tɛ ko cɛni o sabali non a ko ne ma je connais mes droits je suis un journaliste ne ko ayiwa n k'a ɲɛna dɔn n ka jɛ an bɛɛ o la u y'a minɛ don dɔ la ka taa kɛ wo la gawo a ye kalo damadɔ kɛ kaso la a bɔlen a ko n kɛra k'a bɔra a ni kɔlɔsi de bɔra bon a bɛ wurudili ye waatugun kɔ i tɛ fili fiyewu waati dafara wani kelen sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jamukan min n'an k'a ma ko bamanankan Madame Touré ale bɛ fɔ ne kɔ i k'a dɔn donsogɔni na min ye Mamutu Surunin ye ale tun bɛ fiɲɛ tulukala la min ye Jaw ye Ahmed Jakite ka sɛbɛnfuraw kalan Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa